Bamanan ma kai. Adama, poussez ma descend un peu. Il était fallait la follow chamala. Tega fara. Nico Bachoela, follow Clela, the members of Chama Fursi. Parce que ça, pour Fursi, on est bâclé. Bamanan. Tara. Tara. Adama, no one Ali Mamiake. Sidi tutire ka dugu sabatiwe. Beba do kone kankari misiri wele la. Wallahi. Adama ne ma misiri wele ma parce que wari ki sɔrɔ misiri wele la. Bamanan. Adama ne bena e wele e ma kusani ala ye. Mais ni wele ma do ka fɔ e bɛ se ka ko dɔ kɛ ne mun ma bɛ surunya ala la. Abise. Tara. Fɛ adama ɲini ka ɲɛ. Ni kɔnsɛri cunne ma kɛ adama kan min fɛ k'o dɔn fɔlɔ. Amatu. Tara. Mado ati siran ta ɲini kan o la a tɛ siran. Sira tubabu bɛ kɛ samadenni ye nka ala ka barika don i la o tɛ tiɲɛ kuma samadenni ni barika wolola. Sira fɛ.